Aw bismillah Lumière TV sanfɛ min bɛ se ka to kunnafoni jɛlen aw b'o sɔrɔ. An ka munumunu min kɛra Mali kɔnɔ o kɔfɛ ni y'an ka journal fɔlɔ ye min bɛna ka aw ye. An ka munumunu in kɛra sababu ye k'an lase précisément Kucala ani Bila Nbesoba fo ka taa bila Mopti ani Segu. O senfɛ Moti i bɛna ye k'a fɔ k'an ye sujet min ta min kan kumana a bɛ fɔ o de ma ko économie jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko Moti économie kɔni k'o bɛ ka jigin kosɛbɛ kɛlɛ min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ o kɛra a sababu ye wa maire min n'an y'o sɔrɔ kɔni y'a hakilina min da an ma o de k'a jira na k'a fɔ ko a bɛ fɔ précisément fɛn min ma ko montée des eaux min bɛ ka kɛ ko o fana kɔni ye dɔ o fara a ko kan o fana kɔfɛ n'an bɔra yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ ko Segu Bila Nbesoba fo ka taa a fara Kucala kan an ye wulikajɔ min kɛ kɔni o sera a bɛ fɔ ma ko agriculture an ka jamana in kɔnɔ jiba min nana sanji ji min nana ɲina a kɛra sababu ye kɔni ka tiɲɛni caman lase fɛnw ma olu fana y'u hakilinata n'u ka miirina fɔ an ɲɛna o kɔfɛ bi an bɛna don an ka kumaso kɔnɔna na Lumière TV an b'a daminɛ ministre de l'éducation nationale de base olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko denmisɛnninw minnu bɛ yen k'u ye defu sɔrɔ ɲina k'u ka orientation bandiya baaraw kɔni ko o banna wa n'Ala sɔnna ma don min ye bi ye ko n'Ala ka jɛ ye ko résultat kɔni a bɛ bɔ ka bila u ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ni maa o maa mɔgɔ b'a la k'i b'a bɔlɔlɔsira ninnu baara min bɛ se ka to i bɛ se k'a dɔn i bila lycée min na privé do ba public do ani i bɛ fa min fɛ ani i bɛ yɔrɔ min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa don min bɛ wele ko 11 novembre 2024 a bɛ fɔ o de ma ko journée nationale de légitimité traditionnelle i bɛna ye k'a fɔ ko o kɔni u n'u dɔnna an ka baara in kɔnɔ an ka jamana in kɔnɔ plutôt précisément yɔrɔ min bɛ wele ko CICB Bamako kɔnɔ yan nɔ a ko in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra yan nɔ an ka wulikajɔ kɔni kɛra ka ɲɛsin maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan u ye kumakan minnu kalifa na an ni aw an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. A bɛ fɔ de journée des autorités et légitimité traditionnelle. Bari sabula caman tɛ autorité ni légitimité dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na autorité dugutigiba jamanatigiba légitimité olu de bɛ kɛ ka autorité ko n'i taara dugutigi sɔrɔ a ka yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a ka donsokuntigi bɛ yen a ka jelikuntigi bɛ yen a ka alimami bɛ yen a ka prêtre bɛ yen nɔ o ni karikuntigi olu bɛɛ ye jamakulu ɲɛmɔgɔ olu ɲɛmɔgɔ de bɛ wele la légitimité autorité ye mun bɛ fanga bɛɛ kunna an bɛ foli kɛ ka di général d'armée ma président de la transition Assimi Goïta Mali kun taara yɔrɔ jan mais an kun ye danbe kɛ bolo kɔfɛ ko ye ale de y'a faamu ko an ka segin an minɛn kɔnɔ n'an bɛ segin an minɛn kɔnɔ a ka ca la fɛn caman tilala na u bɛ segin an ma o tuma la a ye nin don ta k'a don ba la a y'a daminɛ fɔlɔ ka médaille ni drapeau di dugutigi bɛɛ ma n'u yɛrɛ yɔrɔ la a ka dɔn ko u bɛ ko kunna u bɛ ko ɲɛnabɔ ko ka sara u ka bonya n'u bonyala ye ka tila k'o drapeau di a ma dɔn ma a y'a kanu a ka don Mali yɛrɛ sariya sunba kɔnɔ n'o y'an ka constitution a donn'o kɔnɔ ka tila ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta tuguni k'o di o tuma na halisa an bɛ ka baara in kɛ donc nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don de ye dunufɔ don tɛ balafɔ don tɛ tamafɔ don tɛ o bɛ se ka y'a kɔnɔ nin don de ye don min na dugutigi bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn kunnafoni dugu lahalaya la dugu laɲini na dugu kungo la o tuma la dugutigi bɛ se ka min dilan olu ko dilan yaasa fanga yɛrɛ bɛ lafiya n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka nka n bɛ misali kelen f'i ye kiri kɛmɛ bɛ tɛmɛ tigɛ dugutigi bulon kɔnɔ o ɲɛnabɔ ka di dugutigi bulon kɔnɔ dakuru ɲɛ kelen ka tɛmɛ tribunal kan juge ma lagosili tɛ o bɛ kɛ ka da ko kun n'a kɔrɔ kan dugutigi bɛnbakɛ de ye dugu sigi bɛɛ nana dugutigiw ɲɛna u bɛ bɛɛ na cogo dɔn u bɛ bɛɛ sigi kan dɔn u bɛ dugukolo dɔn u bɛ dugukolo tigi dɔn hali dugukolo ko kɛlɛ kɛmɛ bɛ kɛ yan nɔ san mugan bɛ kɛ a kuma la n'a donna dugutigi bulon kɔnɔ kalo tɛ sɔrɔ a la o parce que dugutigi bɛ dugukolotigi dɔn ka ban a bɔra min fɛ a b'o dɔn min tɛ dɔn a b'o dɔn min ye min bisimila a b'o dɔn o tuma la bi fanga bɛ k'a ɲini hali o kiiritigɛ cogo olu ka taa bulon kɔnɔ ni bulon y'a tigɛ cogo bulon bɛ sɔrɔ ka sɛbɛn ko la k'o di tribunal ma tribunal bɛ sɔrɔ ka papier ko de la o bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛn min bɛ tribunal ka baara nɔgɔya hali kɛlɛ caman bɛ yen an ka dugu kɔnɔ sokɔnɔjugu kɛnɛmajugu dugutigi bɛ kɛnɛmajugu dɔn a bɛ sokɔnɔjugu dɔn a bɛ se ka fɛn caman dala faga dugudenw yɛrɛ ni fanga cɛ n'o ye jamana marabagaw ye ko kɛmɛ bɛ yen dugutigi bɛ se k'o ko dala nɔgɔya k'o ko ɲɛnabɔ nɔgɔya la k'o se faamaw ma ka faamaw dugudenw ka kibaru ta k'a se ɲɛmɔgɔw ma yaasa a ka dilan nɔgɔya kɔnɔ
nin bɛɛ ye dugutigiw ka kɛta ye an bɛ min y'a ni Mali bɛ min bolola bi an bɛ colonel général de brigade Ismaël Wage fo ministre de la réconciliation kaba ye nin ko in daminɛ a ma dugutigiw bila kɔfɛ kaba bilala ni kɛlɛban na ale y'a faamu joona k'a fɔ ko n'i k'i bɛ dugu kɛlɛ ban a sara dugutigiw la dugutigiw b'a ɲɛdɔn u ka teli ka caman ɲɛnabɔ donc ni mɔgɔ ye ɲuman min kɛ don min a ka ko kɔnɔ i b'o foli lase a ma a y'o kɛ a ye laadatigiw dugutigiw ta k'u don a ka réconciliation cɛmancɛ la parce que olu b'o dugutigiw b'o baara de kɔnɔ ka sɔrɔ hali a ministère tɛ Mali la o tuma n'a ministère la ni ministre fana y'a dɔn k'a fɔ ko olu de da ka don a la o baara nɔgɔyalen de ye donc o bɛɛ ye ko ye mun ye dugutigiw ka baara ye olu ka ɲamakalaw n'u ka gosikuntigiw n'u ka sɔmɔnɔkuntigiw n'u ka karekuntigiw n'u ka musokuntigiw olu de bɛ taa nin kow ɲɛnabɔ bi y'o don de ye o tasibila n'o hakili jagabɔ don de ye bi ye o kuma de tun bɛ n bolo k'o lase ma. an b'i fo. bon ne tɔgɔ Seydou Sangare ne ye Bamakɔ dugutigiw ka coordinateur général ye. alors bi kɔni an bɛ journée de légitimité traditionnelle la hakilina ye jumɛn. bon nisɔndiya kɛnɛ don parce que a nisɔndiya a bɛ komi ka nisɔndiya fara nisɔndiya kan a dira a ɲɛmɔgɔya dira anw yɛrɛ ka ministère ma ministère de la réconciliation a dira o ma voilà o kɛra wajibi ye anw yɛrɛ kan an k'a bila hukumu kɔnɔ min ani min ka kan bon nisɔndiya don puisque dugutigiw k'a dɔn k'a fɔ hakili b'u la taabolo b'u la o ye wajibi ye o ka dɔn donc ni gouvernement de la transition a ye hakilina sɔrɔ ka dugutigiw ka danbe ɲini k'a segin u ma vraiment anw b'a fɔ n'o ye taare ye ka ala deli ala k'a kɛ ɲɛta ye min b'a jɛ ala k'o fara kan min dafalen don ala k'o jidi anw dugutigilakaw anw bɛ se ka o de fɔ nin nisɔndiya la parce que jamana wɛrɛ mɔgɔw bɔra yan ka na an dɛmɛ an kungo la an t'a fɔ ɲɛnajɛ u nana an dɛmɛ an kungo la Niger nana Burkina nana o ka fara anw yɛrɛ ka dugutigi minnu bɛ yan donc an ni fɛn o fɛn ye ɲɔgɔn ye an bɛ se ka taamasiyɛn fɔ o la k'a fɔ an ni nin ye ɲɔgɔn ye baara bɛ ɲa a kan ka kɛ cogoya min na donc nisɔndiya kɔ fɛn wɛrɛ foyi t'an na k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye quoi. n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa États-Unis Donald Trump ale kɔni nana kokura san 4 fanga talen kɔfɛ ni Joe Biden kɔni y'a ci ka fanga minɛ a la san 4 kɔfɛ a segira ka na tuguni a bɛna san 4 wɛrɛ kɛ États-Unis kɔni o ɲɛmaya la Donald Trump kɔni ye maa ye maa min a ye musow de gosi siɲɛ 2 fanga ta la muso fɔlɔ o de Hillary Clinton a y'o gosi fɔlɔ ka kɛ jamana ɲɛma ye a kɛra 45e président ye o fana kɔfɛ Joe Biden nana bɔ yen ka kɛ 46e président ye an filɛ waati min na Kamala Harris anglaw ka fɔ cogo don n t'a dɔn ko Kamila wa Kamala Harris a ko ni ye muso min n'o fana na k'a bɛna kɛ fangatigi ye États-Unis kaw fɛ yen nɔ Joe Biden kɔni y'a bila a ka kɛ candidat ye a kɛra sababu ye ani Donald Trump kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ fanga ɲini na mais Donald Trump y'a datala tuguni ko kura wa Donald Trump bɛna san 4 wɛrɛ kɛ n'Ala sɔnna ma le 20 novembre kalo min n'an b'o kɔnɔ o tile 20 n'Ala ka jɛ ye a bɛna sigi Américain fɛ a bɛ kɛ 47e n'o ye fangatigi n'a fɔ a ma ko jamana ɲɛma o 47 kɔni a bɛna kɛ o de donc a bɛna fɔ cɛ kelen min ma désormais que le président des 45e et le président des 47e des États-Unis d'Amérique o kɔni bɛna fɔ Donald Trump ma ou bien a bɛ se ka fɔ ko a bɛ ka fɔ a ma an filɛ waati min na n'an bɔra yen an bɛ taa Sénégal kaw fɛ yen nɔ précisément Ousmane Sonko a n'a jɛɲɔgɔn kɔni u bɛ wuli ka jɔ la min bɛ se k'a to olu bɛ se ka jama kɔni k'o ta a ka di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma Assemblée nationale kɔnɔna na min bɛ se ka to bɛ se ka baaraw kɛ nin bɛɛ lajɛlen nana cogo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye a kɔni wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ k'a bɛna baaraw do boloda Assemblée min kɔni kun bɛ yen n'o ye Macky Sall ka député de kun ka ca la kosɛbɛ olu kɔni ye ŋɔra da a ɲɛ a n'a ka gouvernement k'o tɛ baara foyi kɛ Sénégal o de kama Bassirou Diomaye Faye sariya b'a yamaruya ka Assemblée nationale ci a y'o ci o de sababuya la bi bi in na sa wulikajɔ ni fanga ɲiniw kɔni bɛ Sénégal kaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ cɛba min ma ko Ousmane Sonko a yɛrɛ bɛ terrain ka wulikajɔ la caravane a bɛ ka kɛ su ani tile cɛ kelen min kun bɛ caravane kɛ waati min na u kun y'a minɛ k'a bɛ ka corruption kɛ ka ɲɛsin jeunes ma bi a yɛrɛ ye ɲɛmaa ye sa
a yɛrɛ premier ministre ye wa a yɛrɛ bɛ ka campagne ninnu kɛ sans problème militaire u b'a ka bila la surasiw ani gendarme ni garde fo ka taa fara police sénégalaise kan nin bɛɛ lajɛlen b'a ka bila la bibi na a b'a la ka campagne kɛ tranquillement wa a b'a fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan bɛ se k'a to ale bi i n'a fɔ assemblée ka a majorité ta ka di Bassirou Jahar Diomaye Faye bɛ se k'a to olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ a kɛcogo la n'an bɔra yen Burkina Faso ko belebeleba kɛra Maliyɛnw tɛ ɲinɛ min kɔ diɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ ɲinɛ min kɔ nin cɛba in n'o ye capitaine Ibrahim Traoré depuis a nana Burkina ɲɛmaa la a bɛ ka wulikajɔ kɛ ka baara kɛ bɛ se k'a to Burkina bɛ se ka lafiya Burkina bɛ se ka taa ɲɛ wa cɛ kelen min ni bɛɛ y'a fɔ k'a ka baaraw kɔni bɛ ka taa précisément et concrètement baaraw kɛcogo ɲuman na nin cɛ in kɔni olu fɛ fɛn min bɛ o ye concret de koyi a kɛra an y'a fɔ o tɛ dɛ olu b'a jira de ko min kɛra o de sababuya la sa cɛw dɔ bɛ yen musow dɔ bɛ yen maaw dɔ bɛ yen olu ye ŋana juguya ta ka ɲɛsin Burkina Faso ma ka miliyari 5 million tɛ dɛ miliyari 5 francs CFA k'o ta k'a di maa dɔ ma ko ka taa di Burkina sɔrɔdasiw dɔ ma k'olu ka Ibrahim Traoré ka fanga ka ɲɔngiri ka dansigi ko o la nin cɛba in a jɛɲɔgɔn ni o ye Burkina militaire kɔni ye o y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'u den ka tiga da ni maa ninnu ka kɔni minnu ka baara ye nin ye wa maa kelen kɔni sɔrɔla u cɛla u ka kuma kunnafoni sɔrɔ cogo fɛ wa miliyari 5 in kɔni a bɛ valise minnu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ diɲɛmaa bɛɛ fɛ wa nin cɛ in kɔni minnu bɛ nin ko in bɛɛ kɔfɛ e ko a t'u bolo bibi na u bɛ ka ɲininkali busan misɛnmaninw gɔngɔ a la wa min bɛ se ka to a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ko ɲuman minnu y'a bila la mais maa min don halisa a ma fɔ an ye kɔni ko karisa don fɔlɔ an bɛ ka kɔnɔni kɛ min bɛ se ka to a kunnafoni jɛlen o bɛna se an ma n'an bɔra yen an bɛ to an ka Mali kɔnɔna na précisément k'a fɔ maaw ye dɔrɔn ko an bɛ waati min na don min na précisément COP 21 o kɔni o baaraw kɔni o bɛ ka daminɛ précisément i n'a fɔ jamana caman bɛ lajɛli u ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ fɔ jamana min ma ko Azerbaïdjan u kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ Mali yɛrɛ ka délégation belebeleba bɛ yen nɔ min bɛ se k'a to bɛɛ ka taa hakilinata fɔ climat ko la bɛɛ hakili b'a la gɛlɛyaw ni tɔɔrɔ minnu sera jamana in ma ɲina ji caman ko la n'o ye sanjiji ye cɛnni caman kɛra wa inondation caman kɛra a jirala k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye donc o de la o baaraw kɔni bɛ ka kɛ bi n'an bɔra o la an b'a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn k'an k'an janto ɲɔgɔn na ka hakili to ɲɔgɔn na c'est vrai Lumière TV bɛ yan nɔ n bɛ se ka to aw bɛ kunnafoni mais an ka hakili to ɲɔgɔn na n bɛ se ka to baaraw bɛ kɛ ka ɲɛ o de kama an ka dɛmɛbagaw n b'u fɔ kosɛbɛ Samba Gueye an b'a fɔ Mamutu an b'a fɔ Fatumata Ɲani Batuli n'a dɔgɔnin Binta Ɲani an b'u fɔ ka mouvement Anbiko cɛdenw bɛɛ fɔ ka Tolisi groupe cɛdenw bɛɛ lajɛlen fɔ n'Ala sɔnna ma maa o maa bɛ k'i b'a fɛ ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ i bɛ to ka Lumière TV ta k'a k'i ka kunnafoni diyɔrɔ ye n'Ala sɔnna ma a jɛlen o bɛ kɛ ka d'u ma Lumière TV fana bɛ komi Burkina Faso ka fanga concret o de b'an fɛ a jɛlen a ɲuman k'an lase aw ma cɛdo dawuti ya kun bɛ kamara la Murtala Ture kuma bara kun bɛ bolo a bɛ fɔ cɛ ma ko dedo sangara ale kun bɛ studio kɔnɔna na foli an tɛna b'a la sa u bɛɛ ma a y'a kan bɛn n'Ala sɔnna ma sini nin waati kelen balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔkɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fule dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ nin ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Deka Style Samba Gueye ka yɔrɔ a filɛ ni Kalabankura n'i bɔra dugu kɔnɔ n'i bɛ taa aéroport la i bɛ fari droite fɛ polisiw kɔrɔ yanni ka se Umu Sangare ka hôtel ma carré fɔlɔ n'i y'o tɛmɛ seulement i bɛ droite lajɛ Samba Gueye ka yɔrɔ bɛ sɔrɔ yen n'o ye Deka Style ye aw mɔgɔ bɛ kalali kɛ sugu o sugu la a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen broderie ordinateur broderie 217 couture wolof couture nigérien costume africain couture ou modèle Diomaye Faye maa o maa bɛ bazin sugu fana n'o ka di ye i bɛ taa yen nɔ 2 pièces 3 pièces
faux pièces nunu bele jeli o bisoro sambagay kayorola de ka style ay munumunu ya no bi galombo anda mawo mabe kanda akadiye libora jamaka griko jamaki nyiniga ikan fini ya kalami yeni fini domi ni fini ya sami ni bafe mawa kabila ni bafe mawo kudawa ki laje kunche sambagay kayorola ika galombo anda de ka style sambagay kayoro nay pari ika parili nagado mo otonuna